janfa di yeni fana janfa mabo ko jama'a ake tafi cameraman president na fiye la femi garinya muso ko min yamba aywa bismillah jina prutu prata ta filinga na nyo zombali o yule makoro bakkanti Mide yukunu we makoroba ani bi makoroba yi. Kodu sumano. Mea. Ni wabi na ni ya odi aja fele. Makoroba from intellectual ade no bediyanci makoroba ne ka wuri ke e ka kuma kan rasu paske ne bai buri kaso la ya mu bi dugo dole aiwa makoroba kanu te ne bai bolo mukele la ala eta dumuni ke ni ba ma dumuni ke from intellectual it no ne ne ka ni wa Ayo cik jom ma, kau selalu. Ni mat kalau kau pun sih begini. Bawa terpilih. Kau jangan apa yang ni jadi dia. Kau ada belum ni kau masih bila. Kau sih kau orang itu lagi. Dia ambil masuk jiran. Beti, ni kau masuk. Ni mama sudah ni mana jadi dulu sudah ni. Beti, ni mama mana ada misi dia. Ala yang ni dah besar ni. Kudu tu ni ambil dia sini ala dulu. Anjade, ni mama fili kau mama. Ada dalam rumah kau ni naya. Ture. Ni kau ni kamu berapa? Ni sana kau ni nawa. Ni kau ni kamu berapa? Ni bapa kau ni nawa. Kau ni kamu berapa? Beri, bapa kau ni berapa? Ini ni kamu beri jodoh ni. Apa ada fokus? Nabi ni punya jalan musuh. Fela dia boleh mama. Kakak sekali. Kau dah orang ni. Nada dia mau dia boleh nak mama kau ya. Dia bawa beli ni selata kau ciri ciri semua. Cuma dia segini. Mak kau ada yang sangka dia. Baby, kadang mana nak suruh dia. Karena belakang ni mati zerah. Benda kan FIFA kilimu kau mak kau ada hari. Neka fote ime bulu makona balagare ndenda nibika makona balagare nesirinda alwari mukono makona balagare kana samutiya kana woriya ijo ngika kuma sonjira sa ngisera ne yere dima makona bakaruti ya ikanti nga ala ine ka karuti jibiya ala ma de ke jibiya domina ne ya invite ife odo makona bakabarika emilio na kanine ni kanwa wema tadine ni fara tunarama tadine ni epromani yere odo makona bale bunya barika na yeti makona bani kana makona ne ni fera domina ende kwa apoya
Why? If it's a sprinter, put away the way. They are going to get a sprinter. Put on the car, but it's a batch of the car. I'm going to go on the bike. Can you let me go to the show? If it's still in the book, I have to watch that man and back now. Each of my team is suffering the future.
nafolo bɛ ne bolo kɔdu b'a dɔn ko wari bɛ ne bolo wari yɛrɛ yɛrɛ de bɛ n bolo nkalon t'a la wa bamakɔ b'a dɔn bi kɔdu bɛ baara kɛ a b'a fɔ aja hali miliyari b'i bolo ne bɛ min sɔrɔ ni se ka dun an ba sara an fa sara aw tora anw de bolo e ni dalo aw de ye dɔgɔnin ye o tuma la kalo o kalo kɔdu bɛ miliyari ci ne ma k'a di a k'i ka bisi ye a bɛna Bintu Kuyate de tɔgɔ la ni tiɲɛ la ni nkalon don jɔ de bɛ n'a cɛ a filɛ ni Bintu de bɛ taa yɛrɛ ci ne ka nin dilan kalo o kalo kuma t'o la fɛn min ka di n ni ye fɛn min b'i ni kan a fɔ kɔni ye n b'i jaabi. والله هكذا اكل ايوه اكل
Thank you.